délégation in kɔnɔna na ka taga faransiw ye kabako ko yuru la n bɛ hakili jigi an ka karamɔgɔba dɔ ka kuma na n'o ye Ayidara ye Sherifu Madani Ayidara n b'a fɔ kosɛbɛ i kana ne sigilen ta anw ye Ayidara lakunu dugu tilama caman a ka so etazi laban na buguso dɔ b'a sanfɛ dɔnbagaw b'a dɔn n'i donna buguso in kɔnɔ tele b'a kɔnɔ a ka lafiya yɔrɔ don an tun b'a déranger jamana ko la su dugu tilamaw fɛ parce que o b'a sɔrɔ an ka sɔrɔ su bɛ bolo la a y'a jɔyɔrɔ fa a tɛ kuma Ayidara kelen-kelen conseil président min b'a kunna sisan conseil kunna an y'a lakunu dugu tilamafɛ caman na bugu ni bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an nana a ye k'a fɔ politisiyɛnw wulila tuguni ka élection girin-girin o ye dɔn ɲagami a y'a sanuko mun y'a tiɲɛ a bolo alors que transition ni a bɛɛ tun ye transition mun y'a tiɲɛ a bolo yanni coup d'état tun ka kɛ an mago tun bɛ armement na parce que sanfɛ avion tun t'an bolo minɛn caman bɛ o tun b'an jɛ mais kɛlɛ juguyalen yanni coup d'état ka kɛ ni i hakili b'a la chef d'état-major général n'o ye général Pujugu ale tun bɛ terrain kan a gɛlɛyala ATT bolo a ye Pujugu ka adjoint wele o b'a sɔrɔ a sen b'a dimi kosɛbɛ ayi ATT de sen de tun b'a dimi kosɛbɛ degun tun b'a ka sen kun kan ka opérer Buba ye général Begele Siyora ye o de o ye Pujugu ka adjoint a ko k'a ka taa minɛn ɲini k'a ye sira d'a ma minɛn ɲinini bɛ n'a ɲɛf'i ye Bubu Mali tu tɛ se ka taa minɛn san parce que tɛ se ka minɛn san parce que ni Faransi ma jɛla ye an tɛ minɛn sɔrɔ pour que an ka se ka minɛn sɔrɔ trafic sira de kun Begele tun bɛ ka taa san trafic sira de fɛ wa a bɛ san transaction de bɛ kɛ sanu ni opérateur économique wɛrɛ da de bɛ don a la a bɛ kɛ ten de jamana kunturu tubabu y'a ATT sɛgɛnɛ tubabu y'a ATT sɛgɛ Bugu Begele bɔra sira dira ma a ta la a y'a daminɛ Sofia ani Tchécoslovaquie a ye minɛn dɔw sɔrɔ mais u ye dɔn teliya a kɔfɛ coup d'état kɛra a kɔfɛ coup d'état bɛ kɛ don min o ye général Begele sigilen sɔrɔ aéroport la kun natɔla don minɛnw kɔrɔdɔnnen bɛɛ tun b'a bolo fɛnw b'a bolo a taara minɛn mun ala ye jigiya dɔw dafa la avion fila kun sɔrɔla n'i ma fili Apache fila kun sɔrɔla a tila ka ko tiɲɛ u y'a dɔw envoyé ka ban a bɛɛ tun b'a bolo a ka tablette kɔnɔ parce que ka to aéroport la ne tun bɛ communiquer mana joona fɛ excellence mɔgɔ bɛ se k'a fɔ bi k'a fɔ maa dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko Faransi ko tubabu m'an bali foyi sanni a ma ban dɛ duguma minɛnw n'o ye armée de terre minɛnw ye a y'olu bila bateau min kɔnɔ o tun tɛ se ka na sira fosi fɛ ni Guinée tɛ minɛnw ye nali daminɛ Guinée u seginna ni Air France ye ka taa n'a ye Alger ka kérosène ta Alger ka segin ni Begele ye ka taa n'a ye France ciden kun sera a kun bɛ Air France kɔnɔ a kun kan ka se Bamakɔ yan walasa ciden kana ka na minɛn ko ɲɛnabɔ ka minɛn ko kunbɛn u ye sira fara n'a ye a kelen kama ka taa n'a ye Alger ani passager bɛɛ ka segin n'a ye Algérie ka kérosène ta ka tila ka taa Paris a sera Paris a seginna ka hôtel la depuis a seginna hôtel la n'a k'a bɛ programme vol o vol k'a bɛ rejeté a ma se ka na u y'a gardelen to i b'a dɔn o kɛra kun min na u ye nin k'anw na mais a keguya kan avion kun fɔlɔ min kun kan ka na n'a tun ye o commande lancé ka ban a y'a annulé ka tila ka wari verser Mali kunna a nɔ la
a ma k'a bannen dɛ a kɔnna parce que ni coup d'état kɛra a sera na u ka na intercepter mais minan kun engagé la ka ban bateau la ni hakili b'a la o minan ninnu de sera parce que u ye bateau coordonnées bɛɛ sɔrɔ ka ban u ye begele labila ni ma fili quelques jours après de a sera ka na Bamako o ma se ka don parce que temps ta begele bolo pour que u ka se ka o coordonnées de sɔrɔ bateau coordonnées sɔrɔ o bateau accosté la Guinée dɔrɔn minan min ka d'u ye u y'o bɔ min kan ka saboter u y'o saboter mais y'a sɔrɔ aya ninnu kɔntannen sigilen kun don ko minan bɛ ka na ni aw hakili b'a la mais minan nafaman ma na begele taara minnu nɔfɛ nafaman kun don mais nafaman ma na u y'a bɛɛ saboter ka segin an ma n bɛ hakililajigi kɛ o don dugusajɛ de ou bien a don yɛrɛ ni ma fili aya jiginna ka na hôtel la jɔnw da fɛ begele ni aya ni jɔnw da u bɔra télé la a ye archive lajɛ kunun tɛmɛna dɛ kunun tɛmɛna ko ma daminɛ bi ko nana gɛlɛya an ye premier ministre sɔrɔ premier ministre min kunkolo tun b'a kan da la n'o ye Cheikh Modibo Jara ye Cheikh Modibo Jara t'u ka mɔgɔ ye bubu jogo fila bɛ américain ni français la américain mana juguya cogo hali ni business bi na américain ni ɲɔgɔn cɛ i b'i ta sɔrɔ a b'a ta sɔrɔ mais français b'i jeli mene i kana foyi sɔrɔ wa i gulonni ka to ale la n'i y'a jate minɛ Europe bɛɛ français ɲɔgɔn paresse tɛ wa o paresse kelen de b'an ka administration kɔnɔ parce que an y'u ka lamɔdenw de u ka système de b'an bara yan n'i ye faransi ta ka Europe dugu tɔw ta syndicat ka cɛw baara ni Europe dugu bɛɛ baara tɛ kɛ bubu o kelen de donna an ka administration kɔnɔ tout est syndiqué chez nous an ka sɔrɔsiw tora hamina ten an ye élection garaba kɛ an bɛnna ala y'an garisɛgɛ président min tun bɛ hinɛ Ibrahim Boubacar Keïta ala ka hinɛ a la mais a y'a na waati jɛ bubu cɛ mana kɛ cɛfarin ye cogo n'i sera si hakɛya dɔn